foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Donc yani an ka don kuma yɛrɛ kɔnɔ an bɛ fɛn fɔlɔ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an tɛ sɛgɛn a foli la bɛɛ lajɛlen ka yafa ma. Surtout an ka musokɔrɔba minnu taara kɛnɛ in kan palais de la culture la a dɔw bɛ yen wallahi u kun jɔlen de don. A dɔw donna salle kɔnɔ mais hali sigiyɔrɔ u kun ma sɔrɔ. A dɔw yɛrɛ ma se ka don salle yɛrɛ kɔnɔna na kuma tɛ ka sigiyɔrɔ sɔrɔ. An bɛ yafa deli bɛɛ lajɛlen fɛ. N'an kun y'a dɔn ko in bɛ kɛ tan wallahi an na salle ta min ka bon ni nin ye. Nka an bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ye dɔrɔn Cheikh Haruna Gakou a ka association Sagasire Fabasire bɛɛ lajɛlen de kan ka nin dɛmɛ. Mɔgɔ caman tɛ min kalama association in mɛnna bolo yan mais a kun ma farinya ka bɔ k'a yira k'a fɔ ko ayina an ka dɛmɛ kɛ yatimɛdenw dɔw bɛ ne bolo u bɛ nin yɔrɔ in na. Yatimɛden minnu b'a bolo u bɛ si yɔrɔ min na yɔrɔ min taara u bɛ loyer de la a yɔrɔ in bɛ sara 500 de kalo la 500 u ka dumuni t'o la u ka ji t'o la a ye mun fɔ sisan bɛɛ lajɛlen k'i ta kɛ 500 a tɛ n'a fɔ n balimakɛ i kelen ka sara dɔw bɛ yen a y'a fɔ cogo min na a bɛ Gambi a bɛ Sénégali a bɛ Mauritanie nka olu y'a tilan tilan u ni ɲɔgɔn cɛ de i bɛ taa sɔrɔ an balimamuso dɔ bɛ sɔrɔ yen yatimɛden ninnu u bɛ taa k'u kun digi donc dɔw bɛ yen u bɛ taa cɛ ninnu u bɛ t'u kɔfɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ taa u n'u bɛ tulonkɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ finiw san ka taa d'u ma dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ journée dɔ ta ka taa dumuni dilan u n'u b'a dun ɲɔgɔn fɛ nin ye alijinɛ sɔrɔ don sababu dɔ ye an ka karamɔgɔkɛ in ye kuma dɔ fɔ n bɛ segin a kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ k'a fɔ ko yatimɛdenw tɛ dɛ anw denw de don parce que sini an fana bɛna kɛ ninnu ɲɔgɔnna ye an denw bɛna kɛ ninnu ɲɔgɔnna ye a ka n balimakɛ dɔ ye 1000 euros d'a ma k'a fɔ ko Cheikh Harun nin minɛ aw ka yatimɛden ninnu dɛmɛ n'a ye mɔgɔ t'a dɔn sini an fana ka denbaya bɛna kɛ cogo min a ye wari d'a ma 18 heures Sagasire Fabasire k'u ka dɛmɛ kɛ o dugusajɛ fajiri selilen kɔfɛ cɛ yɛrɛ fatura a denw kɛra yatimɛw ye aw ma nin ye donc ni nin kun ye wari in dili bila ka sumaya a bɛ kɛ cogo jumɛn donc an bɛ ka hakili to ninnu na u bɛ centre la yan Kabala mɔgɔ min n'a ka di ye ka déplacer ka wuli ka s'u ma i bɛ wuli i bɛ s'u ma a ka di mɔgɔ min yɛrɛ fana ye ka dɛmɛ kɛ fɛngɛ Orange Money la numéro bɛ yen donc u ka délégation bɛɛ lajɛlen bɛ yan mɔgɔ min yɛrɛ ni se kɛra malobɔrɔ 1 de ala a di telimantigi ma a ka taa bila yen mɔgɔ min se mana kɛ tulu 1 tulu bidon 1 a san i ka taa bila yen min ta ye sukoro ye a taa bila yen min yɛrɛ ta ye hali yuguyugu finiw ye wallahi an mako b'a bɛɛ lajɛlen na donc n bɛ kuma surunya a balimakɛ de don Musa Dukure donc réseau sanfɛ n donnen don ni MHD ye donc compte dɔ la MH conseil donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye salamu aleykum warahmatullahi n bɛ bɔ Girimaga Geɲi n ye maraka ye n bɛ bɔ Kayi mara la Girimaga Geɲi donc sigiyɔrɔ in ye Bamako ye sisan n b'a fɔ ko salamu aleykum warahmatullahi